aw bala yele togola jema dongodo abalma ke na udenga Abdoulaye Coulibaly fe ka soro nyema ba ni ya soro betali ka jeje sarila ale bi ka baraw bala jele jete mine ka ufuni ka ko nyuma do faso kono ni faso ko kan do ere taw ma ka usigi ni ka ko kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israyen ka kuna foni gere gere an sigile flekene kan o de kan be bi kuna fonu la swati ma bi bintene benemen nazara 100 kalo flana e février kalo bio kle mugan ani wore ka be bafla ani mugan ni nani sama farafin kalo me no sungolo makono e amalo dana ka fo bio kle tan ani wore jatela 100 kalo shegina no ijira 100 bakile kemenan ani binan duru sano do de be ke ala kanye ka dama bakruba fala bi kuna fonu fle kawla dana ka fo kata sibiri la kata se fo kunugo ma kuna fonu koni charla fambela jelen fe ka yira ka fo mimi talege masina karamogo ba komani tanapo ko tege kon kera ale la ka se ka ale mine mali finitigila kaw fe ko kara to duma kuna foni nyefoli kula kulum mena no talege M5 RFP nyonga sama do kon bale kono ni watina mambe o kulu kono no talege Umar Jara ale ga jekulu MPJ ale wele blaga tondo ma kana basigi mo ko kara to duma kuna foni nyefoli kula Imam Mamadou Digo na Coulibaly ale bi Algérie jamana konana ka to Algérie jamana konana ale wele bla maldew ma kasaka foli taka nyeshi maldew mo ko kara to duma kuna foni nyefoli kula sibiri shuka duguje karila nyamana kaw fe no kerana nyamana Coulibaly konana na Coulibaly musoba mena no bitali ke binta simaga ale ni Coulibaly ma ko ne olu karle me nyona kabini kuma jan kai wuliga jota ninga saka na chenyendo ko ni bo Coulibaly konana ko kara to duma kuna foni nyefoli kula nunu de binaga kuna foni la kuma bay ka fra kuna foni kana la sama denga na bana ke fe sidigi Coulibaly ala ka nye ka dama kuna fonu amadam ne kawla dona kafo komani tanapo na le karamogo baye aga dugu era no bitalege kui masina mara kono na komani tanapo na Coulibaly mamundo ay wuliga joko ni ke malikola fenchama konna komani tanapo kamini kuma jan ngunu kono be sina ka ira kafo ko komani tanapo kani kungo kono ma kono be jela no bitalege jari wale tigila maw ma chama tumeka ira kafo kani jari wale tigila maw bi je konna mimi talege sibiri don kuna fona ira kafo ko kamini sibiri sokoma da koni fe ko mali fini tigila ka ole wuliga joko nta ninga saka na komani kono nga yorola o koni senfe shira chama ngondi ya ira kafo kata sibiri la kana bla kungo karila ko komani tanapo ko tega koni kerala mali fini tigila ka fe ni kuna fona mun gon dira ay sega ke fanchama koni fe sega lu bela jile ngondi ya ira kafo ko komani koni kamina na mali fini tigila ka fe nga mimi talige komani tanapo yere walma kase masuru madoma angon masaka shira koni sura wuliga jo sugu bela jile ke wala sa tega sega da kibaran akise ka tugo yamuna amasaka shira koni sorola nga shira fenfe koni soro krefe ulu bela jile ngondi ya ira kafo ko siga kon tala de ko komani tanapo kamne na mali fini tigila ka fe minen kunte do rede ma chamanga fola komani tanapo kani kungo kono maw koni no bitalege jari wala tigila maw kanulu kon be jedo konina o jemi no kon keleno sawe duguma chama kon kolutu yere komani tanapo alega hakilna konna ni wuliga jomi kon kera ami duwode ke fenfe daga di jamana na yarabi ala kan blo siraka namborai na Coulibaly minisma ale taraka banga jamana konna na kamini kuma jan o wale amu no kera anga jamana konna ministre mbeno no ga barani shema malini jen jamana wara nyonche ko nyana boma Abdoulaye Job ale wole bla jen toma jaglu bambeno no bitalege Nations Unies o tonde munu banga jamana konna no ma ya kafago kulu chama kono obe o ton kofolen konna na Abdoulaye Job ay wole kon bla o tonde uma o ka saka akli jagabo konike minisma kon tale ka boyano Nations Unies ko nuna Nations Unies sura ya wa ubitaka to yano utale na ka to yano ubi jega baraw konike baraw na ke keto jmena ani wuliga jmene be alibi Abdoulaye Job ale bi nyefol ko koina angalame nyesele kenani jamana na be foma ko Nations Unies ulu uka jekulu chama sigilen ban fe ano Pambola UNICEF bala FUNIAP bala UNESCO ulu kumbe ya kabini MINUSMA man bon MINUSMA ka bara blalen sisa MINUSMA tara anyu wele pour que anu kasi ka foke ka laje sisan ke MINUSMA te ame ulu be continuer ka u ka bara kelen nunun ke o bara se ka ke cogo jumɛn anyu hakili jigin fɔlɔ ka fɔ ko sisan Mali bara tagabolo yɛlɛmana ni jɛkulu fɛn o fɛn bɛ sigi an ka jamana in kɔnɔ fo jɔsen saba min n'an ka jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita n'o y'o fɔ ko k'a fɔ ko ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara kɛ Mali la ani baara kɛ ni Mali f'i ko olu de batu bɔlen kɔ an y'a yir'u la fana k'a fɔ u ka lakanani o ye gouvernement ka responsabilité de ye an jɛɲɔgɔn ministre de la sécurité o tɔgɔ la ni jamana ɲɛma tɔgɔ la an y'a yir'u la k'a fɔ Mali b'a jɔ a jɔyɔrɔ la pour que u ka vol humanitaire minnu bɛ yan n'u bɛ ka baara min kɛ parce que u bɛ ka baara min kɛ a bɛ kɛla maliyɛnw ka nafa de la u bɛ ka kɛ malidenw de ye donc anw jɔyɔrɔ ye min ye anw b'u bilasira o la an y'a yira fana u la Mali ka priorité ye mun ye nin baara ninnu na pour que u ka se k'a kɛ ni anw ka hakilinata ye a ka kɛ ni an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc u y'a yira k'a fɔ nin sigikafɔ min kɛra nin diyara olu yɛrɛ ye kosɛbɛ bon hakilina min b'u fana fɛ u fana y'o yira an na gɛlɛya minnu b'u kan u y'o fana yira an na an bɛnna k'a fɔ
an k'an ka nin sigi ka fɔ ɲɔgɔn caman kɛ pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamuya. Ni tun bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop ale ka seerew la ministre min ka baara ɲɛsinnen Mali ni diɲɛ jamana wɛrɛw ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ ma an bɛ dugawu de kɛ yarabi a kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ka ɲɛtaga o bɛ se ka sabati cogo min na Ala k'a bila o minɛn kɔnɔ. N'an bɔra yen Baɲangara marabolo kɔnɔna na dɔgɔfranye tɛmɛnen kɔnɔna na a yirala k'a fɔ jariwale tigilamaw u ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka na maa dɔ kɔni ka se ka n'o kasara ka du kɔnɔna na o kɔfɛ a yirala k'a fɔ u ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka mugujugu kɔni k'o don sira la o mugujugu dolen sira la musokɔrɔba fila olu tatɔ u ka nakɔforo kɔnɔ ni ka se ka taa tomati baaraw kɔni kɛ k'olu kɔni yɛlɛla o mugujugu kɔni kan o kɛra sababu ni ka se k'olu fila bɛɛ lajɛlen kasaraw nin na yaasa ka priorité d'a ma an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan balimakɛ tɔgɔ ni jamu ka bɔ min. Ne tɔgɔ Jugal Jigiba ka bɔ Bandiagara. Jugal an ye kibaruya sɔrɔ ko dɔgɔfurancɛ laban tɛmɛnen na ko wulikajɔ dɔ kɛra jariwale tigilamaw fɛ ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maa damadɔ bɛɛ lajɛlen ma a kɛra cogo di? Dans la région de Bandiagara, commune de Lewuljo, an bɛ dugu min ko Karige. Karige hakili fɛ terrorisme ye dugu jateminɛ kɛ ka don dugu côté dɔ fɛ côté mun dozo kana masakɛ cɛdenw tɛ yen u donna dɔ ka du kɔnɔ ka a tigi bɔnɛ a ka faga dɔrɔn o yɛrɛ bɛ ko Allahu Akbar yanni dozo kana u bolila bɔnni yɛrɛ ye donc o y'a sɔrɔ dutigi kɔni ale kɔni fagara donc ni de kɛra le 23 février 2024 Karige dugu yɛrɛ kɔnɔ. O kɔfɛ an ye kibaruya sɔrɔ ko musokɔrɔba fila k'olu yɛlɛla mini kan ni ka se k'u kasaraw nin na k'u kun taatɔ don u ka nakɔ foro la ka taa tamati baaraw kɔni kɛ. O kuma ye tiɲɛ ye monsieur Kulibali Sidiki an bɛ taa dans la région de Bandiagara toujours Gundaga mara Gundaga arrondissement ye an bɛ dumuni ko Bayima an bamuso fila k'u bɛna taa nakɔ la ka taa tamati bɔ comme n'i y'a ta lajɛ samedi o samedi Gundaga sugu de don u taatɔ kɔni nakɔ la terrorisme u kun ye mini bila sira la donc an bamuso maa fila u yɛlɛ mini sanfɛ u fila bɛɛ sara ni de kɛra Bayima Gundaga mara la région de Bandiagara. Jugal ni wulikajɔ min bɛ ka kɛ jariwale tigilamaw fɛ maa bɛ se k'a dɔn k'a fɔ hali bi u bɛ yɔrɔ kelen min na wa? Ninnu bɛ yɔrɔ min na terrorisme u bɛ bɔ yɔrɔ min na ka taa attaque a yɔrɔ dogolen tɛ an bɛ mun fɔ an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye koyi État ka baara kɛ ni danna masakɛ cɛdenw ye solution bɛɛ filɛ ni dozo u b'u ka yɔrɔ dɔn u b'u ka dugu dɔn dugu tɛ yen dozo tɛ mun na a tɛ yen a ka dɔgɔ n'i yɔrɔ jateminɛ kɛ ka lajɛ État dɔrɔn de ye solution ye État ni dozo ka baara kɛ dozo moyen t'u bolo c'est tout ye u bɛ kɛlɛ kɛ ka tila ka u yɛrɛ ka denbaya balo ko mun don a ma nɔgɔ dɛ ni État farala sɔrɔsiw farala dozo kan i n'a fɔ Burkina VDP ninnu bɛ yɔrɔ min na yɔrɔw bɛɛ dogolen don hali sini u bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ dogolen tɛ. Jugal kabini waati jan tɛmɛnen na jariwale tigilamaw ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka bankasi mara pɔn min ni ka se k'a kari an ye kibaruya sɔrɔ ko pɔn in ko a sera ka dilan o kuma ye tiɲɛ wa? Pɔn dilanna Mali finitigilamɔgɔ an bɛ minnu wele ko génie militaire mɔgɔ bɔra pɔn dilan pɔn yɛrɛ labilala semaine tɛmɛnen voilà la circulation est libre nka pɔn problème mun bɛ yen sécurité de tɛ yen sécurité tɛ a yɔrɔ la dɛ surtout Bangasi mara dugu minnu tɛ accord la olu ka ko de bɛ danger la kosɛbɛ donc ayiwa sira kɔni labilala dugu ka dɔgɔ mun bɛ a sira la yɛrɛ Bɔjɔ ye kɛlɛ caman kɛ terroriste ye Bɔjɔ est gɛn ka wele donc Bɔjɔ tɛ yen dugu yɛrɛ mun bɛ a sira la dugu ka dɔgɔ sira ma sécurité sira kɔni sira ka dilan alhamdulillah nka a ma sécurité dɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Jugal Jigiba ale ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka lakana sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra yen Masina marabolo kɔnɔna na dozolaka dɔw olu kun ye damakasi sɛbɛn kɔni don maa dɔ kama n'o bɛ tali kɛ Barema Jementa dozo minnu yɛrɛ n'olu ye damakasi sɛbɛn kɔni don Barema Jementa kɔni kama damakasi sɛbɛn a yirala k'a fɔ ko in kun yɛlɛmana ka ɲɛsin dozolakaw yɛrɛ ma dɛ dozolakaw ninnu kɔni u kɔni minɛna ka na n'u ye Bamakɔ yan nka o kɔfɛ bolobɔliw kana ni ka se k'u bila ka taa o bilali in kɔfɛ Bance Sinɛnta ale tun bɛ minɛni in sen fɛ karamɔgɔ Abdoulaye Kulibali ɲininkali kɛ ale la ko in kɛra cogoya mun na an k'a ka seerew lamɛn. Ne tɔgɔ ye Banje n jamu ye Sinɛnta bɔ Kima ne ye Masina donsow kɛ kuma lasera ye. Banje Sinɛnta an ye kunnafoni sɔrɔ ko ntɛnɛn tɛmɛnen na ko wulikajɔw kɛba dɔ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya ka mɔbiliw bila ko an ka lakanabaw ko tɛgɛ taara da aw kan ko ka taa minɛ Masina marabolo kɔnɔ la a kow kɛra cogo di? Ablaye ɲininkali a diyara n ye tɔnsigiba dɔ de kɛra Masina kumandan fɛ tɔnsigi kɔnɔ an ka bosoden dɔ bɛ yen ko Barema Jɛbɛnta Barema Jɛbɛnta ye kuma fɔ donsow ma donsow taara kumandan fɛ k'i taa f'a ye u ka wele kumandan y'u bila ka taa Nzaramɛri la u ka taa plainte don a kan u taara juge fɛ ni plainte papier ɲɛ o y'a tiɲɛ k'u bila ka na Nzaramɛri la a don na an ka donso dɔ bɛ yen ko Jangina Balo ani Talo Mama Adama Male kadɔkɛ dɔ bɛ yen nɔ an b'a fɔ Nɔnɔ Wulu a tɔgɔ ye Madu u cɛ naani de taara plainte don Barema Jɛbɛnta kan Nzaramu y'u ɲininka ko u bɛ donso wɛrɛ sɔrɔ min bɛ se k'i dɔ fara u ka kumakan kan wa u ko ne Nzaramukɛ ye ne wele ko la n bɛ min ko n bɛ n foro la a ko a mago bɛnna n taara a nɔfɛ Nzaramɛri la u ye ɲininka ko Barema ye kuma min fɔ ko donso k'u mɛn diɲɛ n'a ye n ko ne kɛ kuma tɛ nin kuma in na Barema ye min fɔ a fɔra Nzaramu ɲɛna a fɔra Surasiw ɲɛna
a fɔra kumanda ɲɛna a fɔra mairie ɲɛna alimamu ɲɛna dugutigiw ɲɛna ni u si mɛ fɛn fɔ ne min bɛ kungo kɔnɔ ne bi mun fɔ u ko ne tɛ taa bon ne kɔni taara o taacogo la juma don u ye ne wele n taara n sara mairie la ko donso ye plainte min to Barima kan ko plainte in bɛ taa Bamakɔ datisiw bɛ juge yɔrɔ min juge ko ale dati don kuma in na kuma bɛ taa ye kuma donso maa naani ne y'u duuru n'a ye parce que ne ye témoin ye Barima sɔrɔsiw b'a minɛ lundi anw bɛ da kan ka taa Bamakɔ tribunal la ne kɔni y'a faamu dɛnɛn su u tilala k'i wele téléphone na ko ni an donna carré kɔnɔ ko jadisiw bɛ se k'i maaw attaquer k'a fɔ anw de ye plainte don Barima kan ko an bɛna Nzara mairie la ko an bɛ taa u mɔmɔli la 6 heures anw taara u y'an to u ka mɔmɔli kɔnɔ ka taa surasi kan na u y'an di surasi mɔli filamaw taara n'a ye Segu anw sera Segu u ye anw di pelengana CB ma o m'anw ɲininka o ma fɛn fɔ anw ye ko an k'an ka téléphone faga anw y'an ka téléphone faga u ye so dɔ dayɛlɛ ka anw bila yen an ye dɛnɛn kɛ tarata su kɛ araba sɔgɔma u ye mɔmɔli fila da anw ka taa Bamakɔ an ka kan ka taa yɔrɔ min an sera u ye enveloppe di u ma u ye enveloppe minɛ k'a dayɛlɛ ka anw wele an y'an tɔgɔ fɔ ko Barima Jabanta chef de mission ko k'ale t'o dɔn bon anw ko Barima Jabanta ta anw sera a ko Barima Jabanta ko donso de ye plainte do Barima kan o Barima Jabanta o mɛnna ko munna donso mun ye plainte do aw ye u minɛ ka na n'u ye chef de mission ko ale t'a dɔn ale welela kan na a kana Amadu Bamakɔ an ye maa fa ale t'a dɔn an ye suɲɛni kɛ ale t'a dɔn a ko nin ye kabako ye a nana a ko an bɛ segin yafa u ma diɲɛ baara o baara fili bɛ k'ara dɛ u segira n'an ye k'an bila Segu k'an don carré kɔnɔ k'a passé sara aw nana an gisu kunnafoni dɔw la ko aw taara minɛ masina ye ko fɔ ka aw bugɔ ne yɛrɛ y'a mɛn tabu fila ko mɔgɔw kɛ groupe sanfɛ ko ne minɛ na ko n siri la ko fɛn bɛɛ u bɛ fɛn o fɛn fɔ filakan na n y'a bɛɛ mɛn a tɛ a ne tɔɔrɔ n tɛ suɲɛni kɛ n tɛ maa janfa fo ka taa n sa ne ko koyɛri y'o la o ye kungo ye ko lajɛrɛ dɔ kɛra k'i bɔra ka mara ɲɛma dɔ ko k'o sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya ko minɛni yɛrɛ kunba de ye o ye an ki mara kɔnɔ gɛlɛya min b'an ki mara la ne y'o de fɔ fanga ye adamaden ni tɔɔrɔ b'i ki sigida la min bɛ se k'i tɔɔrɔ furakɛ i b'a fɔ o de ye ne y'a fɔ fanga de ye mandan de ye masina sugu bɛɛ tigɛlen don maa ti bɔ maa ti don juma mɔgɔ min bɛ la Gawusu y'a daminɛ 3 heures fo ka taa se 18 heures ma a bɛ mugu la masina bɛɛ b'a kalama gɛlɛya dan t'o ye wa ne m'o fɔ fanga ye u k'an dɛmɛ o na n bɛna mun de fɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Banje Sinɛnta ka bɔ Kemasina karamɔgɔ Abdulaye Kulubali ale ka kuma bara la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen M5 RFB n'a hakili b'a la ale ye jɛkuluba ye kabini Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka waatiw la jɛkulu nin kɔnɔ a yirala k'a fɔ nin waati laban in na ɲɔgɔn sama dɔ kɔni b'a kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Umaru Jara n'ale ye minisiri kɔrɔ ye ale kɔni ye wele bila a ka tɔndenw ma n'o bɛ tali kɛ MPJ faso yelen ka se ka wele bila tɔndenw ma ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ basiki karamɔgɔ ye jamana bɛ yɔrɔ min na bi ko ka kɛ ni kɛlɛ kɔni ye bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ basiki karamɔgɔ ka se ka Mali finitigilakaw dɛmɛ jamana a bɛ se ka bɔ nin cogoya in na cogo min na Umaru Jara ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Mali ti jɔ maliyɛnw kɔ MPJ tɔndenw ni mɔgɔ bɔra réseau sanfɛ ka mɔgɔ dɔ neli walima ka mɔgɔ dɔ dɔgɔya i y'a sɛbɛn de walima i y'a fɔ kumakan na o kɔrɔ k'i tɛ ne kɔ a y'u to yen u bɛ se ka ne neni mais ala b'a dɔn ne ye min kɛ M5 ye n ye min kɛ Maliko la laissez-les parler a y'u to yen u ka ne dɔgɔya mais mɔgɔ kana mɔgɔ dɔgɔya lamɔ min ni bɛ k'a di aw ma vision min ni bɛ k'a di aw ma MPJ kɔnɔ o de ye Mali ye jamana min a sigira valeur dɔw de kan o ye ɲɔgɔn bonya ani ɲɔgɔn karama ye sijɛ bonyanen don denmisɛnnin fɛ sijɛ bɛ hinɛ denmisɛnnin na wa an ka jamana kɔnɔ ko karisa i fa bɛ yen wa walima i ba cɛ bɛ yen wa a bɛɛ mɔgɔ kelen de ko ye mais dɔ bɛ yen o fɔtɔla o tɛ ladamu ye an mago bɛ min na bi le Caille à Kidal an ka miiri mɔgɔw la minnu ni tora nin ko in na an ka hinɛ u la an k'an jija min bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ an ka bɛɛ lajɛlen bila ne bɛ to k'a fɔ n ko fanga ala ka dili de don janfa ni namara ni fɛɛrɛ o tɛ wallahi o tɛ n'anw maliyɛnw y'an miiri ala ye anw wajiw ni san damadɔ in kɔnɔ fɛn minnu kɛra anw ka jamana kɔnɔ o kosɔn mɔgɔ min n'i ye mɔgɔ dɔ buruja k'a danbe tiɲɛ k'a lagosi jɔyɔrɔ nɔfɛ ala e bɛ se ka bɔ a bɛɛ kɔrɔ i n'a tigi bɛna ɲɔgɔn kunbɛn sɔɔni yɔrɔ min na nkalon tɛ se ka tigɛ donc a kana don o la donc maliyɛnw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an se de wagati min na jamana bɛ gɛlɛya la kɔnɔna kan ka suma de wa an bɛna baara kɛ o sira de kan au sein du M5 RFP et au sein du MPJ fɛn o fɛn min na n'a ye maliyɛnw se ka fara ɲɔgɔn kan siɲɛ kan hɔrɔnya kan mɔgɔ ko tɛ an ti mɔgɔ kɔnturu la mais Mali bɛ se k'a ka bonya sɔrɔ cogo min na
danaya min dalen don an kan o bi sabati cogo min na an b'o minan kɔnɔ. An ka président de la transition et l'ensemble de ses compagnons de lutte, le premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga et l'ensemble des gouvernements du Mali, le CNT, toutes les institutions, u ka engagement bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi Maliens an ka engagé pour que jamana in k'a yɛrɛ sɔrɔ. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka Mali segin a ka bonya kɔnɔ, Ala ka Mali segin a ka dignité kɔnɔ. Yarabi minnu fatura Ala ka hinɛ u la. Kɛlɛ man ɲi. Wallahi ne ye min ye ɲɛ la terrain kan min bɛ ka da anw ka jamanadenw kan olu ye mun de kɛ pour que ka mériter yala olu b'a mériter an ka to Bamakɔ yan ɲɔgɔn kɛlɛ ani ɲɔgɔn dɔgɔya la wa. Ni tun bɛ tali kɛ Umaru Jara ministre kɔrɔ don M5 tɔnden fana don wa a ka jɛkulu ye MPJ an bɛ dugawu de kɛ jamana in kɔnɔna na Ala ka bɛn ni kelenya ka se k'o sabati n'an bɔra yen n'a hakili b'a la M5 ka wulikajɔ la maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye gɛlɛya kɔni sɔrɔ Imam Mamudu Diko ale ka da la n'a bɛ fɔ ma ko victime n'o bɛ tali kɛ juillet kalo tile 11 fo ka taa se 12 ma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka waatiw la o maa minnu bɛ yen nɔ n'olu joginna n'a bɛ tali kɛ victime na olu kɔni bɛ wele la hali bi k'a yira k'a fɔ Adama Jara Ben le cerveau n'a hakili b'a la ale tun bɛ CNT kɔnɔna na ale minɛlen bɛ k'a bila bɛrɛ la nin waati in na u y'a yira k'a fɔ olu kɔni jogini ka na se bi ma Ben le cerveau kabini a bɛ CNT kɔni kɔnɔna na a kɔni tun bɛ kɔfilɛ ta ka ɲɛsin olu ma ka se ka musakaw kɔni di olu ma walasa olu bɛ se k'u ka furaw kɔni sɔrɔ cogoya min na ko kabini Ben kɔni minɛna k'a bila kaso kɔnɔ na ko fɔ nin yɔrɔ in na olu tɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko la olu b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ ni ka se ka bolo bɔ Ben le cerveau ale kan na a kumatigi dɔ bɛ tali kɛ Adama Jalo an k'ale ka seerew lamɛn. Adama Jalo ye n ye victime ye M5 kɛlɛ la ne tɛgɛ banana ani ɲɔgɔnna caman mɔgɔ dɔw yɛrɛ tola la wiliwilima da b'an bolo ka ɲɛsin autorité ma toujours k'u deli bɛɛ ni ka situation na victime caman bɛ mɔgɔ minnu degunnen don mɔgɔ minnu bananen don hali bi dɔw jɔrɔlen don ka furakɛliko la mais bɛn de kama olu dɔw tun bɛ se k'u ka ordonnance san mais bi o bɛnni o bɛ lajarabi dɔ bolo ni a bɛ an ka faamaw bolo foyi m'a sɔrɔ jamana ko kɔ ni ele de fana kun jɔlen bɛ ni victime ye a tun bɛ dɔrɔmɛ 2 min di victime ma ne ni ɲɔgɔnna caman banbatɔ somɔgɔw ani banabatɔw o de la an bɛ se ka welemada kɛ an ka autorité ye toujours an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ o la quoi u ka bɛn nin mago to victime kama u ka yafa bɛn nin ma victime kama u ka bɛn to yen a ye kɛlɛ min kɛ kunun jamana ko la fo sanba jɔtɔ kɛlɛ dɔ la a tɛ wɛrɛ ci kun bɔ aw minnu bɛ kɛ sababu ye ka kumana di an ma ka welemada ci aw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka autorité ka mɛn u ka bɛn nin mago to ko victime ko ten victime ka deli an'u ka yafa u ka mago to ani siriki an ka kɛlɛ tɔ a bute ɲɔgɔn fɛ sira ka jan victime caman bɛ bi ne ni ɲɔgɔnna caman mun bananen don ni u bɛ dusukasi ni hami kɔnɔ bi nterikɛ jigiya t'u ye dɛ bɛɛ bi bɛɛ n'i ka lajarabi y'a sɔrɔ bi a dɔw bilama u yɛrɛ de b'u ka débrouiller k'u ka furaw san u yɛrɛ bɛɛ bi bɛɛ n'i ka lajarabi y'a sɔrɔ kalo bɛɛ ni tun bɛ dɔɔni min di ni victime tun bɛ fura san ni o wari ye o jɔ la dɔw bɛ bi u ka blessé da n'a yɛrɛla e yɛrɛ la i tɛ se k'a lajɛ u mago bɛ dɛmɛ la k'aw furakɛ u mago bɛ réparation na an bɛ jamana ko la ko wɛrɛ bɛ yen anw kɔni kɛla lejuratɔw ye a kɛla jamanaden nɔfɛ mɔgɔninfin n'i tolen faso kungo la maa minnu sala anw ma fisa n'u ye anw yɛrɛ fana tun bɛ se ka sa mais ala y'a kɛ bi anw ma sa mais anw banana anw m'an sigi bi k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye an bɛ welemada kɛ état ye victime mago bɛ furakɛli la victime mago bɛ réparation na banbatɔw yɛrɛ mago bɛ dɛmɛ la bɛn de tun b'u dɛmɛ dɛ walahi bɛn de tun b'u dɛmɛ o bɛn nin bi u ka yafa bɛn nin ma u ka mago to victime ka deli don ani victime ka ci don. Ni tun bɛ tali kɛ Adama Jalo ale ka seerew la victime don an bɛ dugawu de kɛ yarabi jamana bɛ basigi sira o sira fɛ Ala k'an bila o sira kan Adama Jara Ben le cerveau a ka kiriw kun kɛra Bamakɔ cour d'appel la jaabi kun kan ka bɔ ntɛnɛn tɛmɛlen nka jaabi bɛɛ lajɛlen bilala ka bin ntɛnɛn yɛrɛ kɔnɔ n'Ala sɔnna ma kunnafoniya y'a yira k'a fɔ ko jaabi kɔni ko kan ka bɔ bi an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn da ka di jamana in na yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen Imam Mamudu Diko n'a hakili b'a la kabini kumajan ale taara Algérie jamana kɔnɔna na hali ni waati in na a bɛ Algérie jamana kɔnɔna na a bɔra ni ka se ka kunnafoni di kɔni kɛ ka se ka foli ta ka ɲɛsin maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu don kɛ jamana fɛnɛ ye Imam Mamudu Diko ye ɲɛfɔli min kɛ an ka seerew lamɛn. Ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka folikan ye n'o ye k'a ɲini Ala ka kisi ni nɛɛma ni barika ya Rabbi Ala ma kɛra ne ni aw ni silamɛ kɛrɛnkɛrɛn bɛɛ lajɛlen kan nin ye folikan ye ka ɲɛsin an balimaw ma an jɛɲɔgɔnw ma an teriw ma mɔgɔw ma n'o ye jamana in den ye n'o ye Mali ye min b'a kɔnɔ ani min b'a kɔ ka foli di bɛɛ lajɛlen ma maa minnu ye ayiwa foli t'u sama ni maa minnu ye duwawu sama k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye musow baraji Ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ baraji alhamdulillah n bɛ barika da Ala ye n farikolo la bi alhamdulillah nɔgɔya kɛra n ye kosɛbɛ n bɛ barika da Ala ye n bɛ barika da Ala ye yaakaru la dɔɔnin ka fɛn min fana kɔnɔ n'o ye jamana in seliba min b'a la n'a ka kan ka inauguré Ala barika la a ka kan ka kɛ waati tɛmɛnenw na mais kow cayara a ma se ka k'o la nka bi baara in kɛra ani yan jamana ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ
alhamdulillah an man kara an man tamana an bɛ barika da ala ye o la ka ala fo o la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye n bɛ bɛɛ fo jamanaden bɛɛ lajɛlen a cɛ n'a muso ayiwa denmisɛnnin maakɔrɔba bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa o maa n'i ka folikan sera n ma yan ni maa o maa n'i ka ɲininkali kɛra n na ni maa o maa n'i haminana n ka ko ye n b'a ɲini ala fɛ ya rabi ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ baraji ye ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ baraji ye an yɛrɛ ka jamana ya rabi. 1,100,000 an ko dalili mun ye an ka taa gouvernement fɛ gouvernement ta yɔrɔ ye an ko tɔgɔ t'a kan gouvernement de tɔgɔ bɛ yɔrɔ kan an bɛ ala ko an bɛ olu de ko an kɔni t'a fɛ ka ne ni tɔɔrɔ jamana in ma an b'a ɲini gouvernement fɛ a n'a ka mago u bɛɛ ka jɛlen u ka fara ɲɔgɔn kan u ka solution ɲini u ka kuma muso fɛ an b'a ɲini fɛ ala kama kira kama an ko yɔrɔ in u k'a to anw ye mali bagan mara yɔrɔ si tɛ mali kɔnɔ yɔrɔ min na galibali minnu mali bɛɛ ka nin bɔ mali bɛɛ ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ yan do jamana wɛrɛw a bɛɛ misiw ɲɔgɔn kunbɛ yan do an b'a ɲini fɛ ala kama kira kama u ka gouvernement ka solution ɲini nin na so ni a ka taa ka maaw bolo da an kɔni t'a dɔn a bɛ fɛn o fɛn ɲini kuma dɔ a bɛ n'a ɲɛfɛla la taa fan kelen da ne kɔni bɛ wele jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la an kɔni bɛ ala kɔ an b'u kɔ ni y'a ye gouverneur nana commandant nana bɛɛ nana siɲɛ kelen siɲɛ fila tɛ anw taara yɔrɔ bɛɛ la hali bi ale bɛ na dugu tilema fɛ mankan an tɛ mankan fɛ jamana in kɔnɔ a b'a fɔ jamanatigiw u ka jamana in lajɛ u ka anw dɛmɛ. Ni tun bɛ tali kɛ ɲamana garabali ɲɛmaa la Bubu Sise kunungo kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔna na Binta Jan ni Simaga n'a yɛrɛ ni ɲɛfɔli b'a bolo kunnafonidilaw kɔni bɛɛ lajɛlen u bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila kɔni na an yɛrɛ fɛrɛ kɛ an bɛ se ka Binta sɔrɔ cogoya mun na ka se ka yɛrɛ ka hakilinaw lamɛn nka ɲɛ ma se ka sɔrɔ a ko kɔni na fɔlɔ an bɛ dugawu de kɛ a ko mana kɛ fɛn o fɛn jamana ka basigi bɛ sɔrɔ sira min fɛ yarabi ala k'a bila o sira kan n'an bɔra yen dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnlen kelen o kan ka na sigi ka ɲɛsin jamana yɛrɛ jamana ka tamasiyɛnw ma jamana ka valɛriw dɔgɔkun bɛna sigi ka ɲɛsin o ma ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ jamana yɛrɛ tamasiyɛnw ye jumɛn jumɛn ye ka se k'olu kɛnɛw kɔni sigi ni baara in bɛna na kɛ a ɲɛfɔlibaga bɛ tali kɛ Seydou Bengali fo ka taa se an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiiri ko ma Mamadu Kasonge an k'olu ka seerew lamɛn. Ko gouvernement yɛrɛ président ka ta président o ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ nin jamana in na mɔgɔw tɛ faso taamasiyɛnw dɔn u ka kan ka lawaleya cogo min na an ka kan ka u labaariya cogo min na mɔgɔ caman t'a dɔn nin kɛ kun ye maliyɛnw ka faamuyali kɛ faso yɛrɛfɔkanw na faso ka taamaseerew ani u ka kan ka kɛ cogo min na jɔn ka kan ka mun kɛ mun baara kɛ ni mun ye a laɲini fɔlɔ ye ka malidenw sɔn hakili la parce que fasodenya sira de don. A kɛcogo ɲuman an bɛ n'o bɛɛ dɔn ni semaine in kɔnɔna na pour que o baaraw ka se ka sabati wele bilara an ka jamana kodɔnbagaw ma an y'u bɛɛ de wele k'a fara ɲɔgɔn kan ko fasojɔ baara don bɛɛ kan ka i niyɔrɔ k'a la bɛɛ welela u ye wele jaabi sisan a bɛ san kelen bɔ u bɛ baara la baara in u y'a sɛbɛkɔrɔ kɛ donc o baara min kɛlen filɛ a kɛra président de la transition ka yamaruya kɔnɔ semaine in an bɔra k'a fɔ cogo min na maliyɛn bɛɛ de ka semaine dɔn. Ni tun bɛ tali kɛ Seydou Bengali fo ka taa se an ka kiiri ministre ma Mamadu Kasonge an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka jamana segin a danbe kɔnɔna na n'an bɔra yen kanw tɔgɔla don kɔni o bɛ laɲɛnamaya février kalo tile 21 ka taa bila 28 na kanw tɔgɔla don kɔni o bɛ laɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔna na ni don tɔgɔla in a baaraw sigila sen kan a ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔna na an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko ma Amadu Sisafani ale bɛ ɲɛfɔli kɛ nin ko in na an ka lamɛn. Bi don ye an wolola kan minnu kɔnɔ o don de ye bi ye an bɛ min fɔ don o don so dugu kɔnɔ ekɔliw kɔnɔ o don in UNESCO de y'a déclaré san o san ka bɔ depuis 1999 la an bɛ kuma kan ninnu kan olu de b'an dɛmɛ ka dunuya faamuya k'an ka jamana faamuya k'an yɛrɛ dɔn an ka constitution min promulguera 22 juillet 2023 a kɔnɔla la u ye place ba de di an ka kan ninnu ma surtout pour le moment an ye kan 13 o de sugandira olu ye kan officiel ye u ye tubabukan place ta kan wɛrɛ bɛna far'o kan donc an b'an jija an ka kan ninnu an k'u dɔn an ka kuma an ka kanw na. Ni tun bɛ tali kɛ kalanko minisiri la Amadu Sisafani an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'an ka kanw don ba la n'an bɔra yen jɛkulu dɔ sigila sen kan walasa ka ɲɛsin dunkojugu ani yuruguyurugu kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔna na o baara minnu n'o sigila sen kan a ɲɛmaa dɔ bɛ tali kɛ Mamadu Sɛnsi Kulubali an k'ale ka seerew lamɛn. A ka laɲini ye min ye yuruguyurugu ko min bɛ kɛ yan ka mɔgɔw fara fara o min bɛ kɛ Mali la
ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na o min bɛ kɛ Mali la ale ni mɔgɔ minnu bɛ walitaw ta par d'autres trichements k'a sɔrɔ u ma kan ka ta k'olu bɔnɔ u niyɔrɔ la ou bien k'u ka niyɔrɔw ta ka taa n'a ye niyɔrɔtigiw yɛrɛ tɛ fɛn sɔrɔ an b'a fɛ k'o kɛlɛ de daminɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na bi n'an m'a kɛ maintenant dans 10 ans an tɛ se k'a kɛlɛ tuguni a kɛlɛ wagati de ye sisan an bɛ se ka caman de bɔ a la parce que a kɛlɛ a ma nɔgɔn ni baara tɛ jamana kɔnɔ corruption a bɛ bonya ni denmisɛnninw ye baara sɔrɔ ale ni minnu bɛ baara la u ka hakɛ bɛ d'u ma n'u bɛ baara la min bɛ se k'u balo f'u ka se ka économie kɛ k'u ka compte dayɛlɛ n'u taara retraite la u bɛ balo min na tant que an ma se k'o de kɛ a kɛlɛ tɛ se ka ban parce que kɛlɛ ni survie ko de don n'i y'a mɛn k'i tɛ kini kumunen dun i ye kini de dɔwɛrɛ ye sinon i b'a kumunen dun an b'o o wagati de la sisan bon an bɛɛ de ka kan k'a kɛlɛ ta pour que k'a kɛlɛ yɛrɛ ta il faut k'an ka baaradaw dayɛlɛ fan bɛɛ fɛ o de y'a kɛlɛ fɔlɔ ye ka mɔgɔ minɛ k'a don kaso la ou bien k'a bali i tɛ se k'a bali kɔngɔbagatɔ n'i ye kini tasa sigi a kɔrɔ a b'a dun i jɛnna n'a ye ma jɛnna a b'a kɛ donc pour que o kana kɛ il faut k'an ka se ka kow de sigi sen kan Mali économique ka yiriwa gouvernement tɛ se k'a yiriwa mɔgɔ wɛrɛw tɛ se k'a yiriwa ni kɛnyɛrɛyew yɛrɛ tɛ olu de bɛ investissement kɛ k'a fɔ n bɛ na nin entreprise dayɛlɛ a tɛ miiri k'a bɛ baarakɛla ta n bɛ nin sɔrɔ après de a bɛ se k'a fɔ n ka kan ka baarakɛla ta n ka kan ka gardien ta n ka kan ka nin ta chauffeur ta yuruguyurugu kɛlɛ yɛrɛ o y'a fɔlɔ de mɔgɔw caman ka se ka baara sɔrɔ o bɛ caman bɔ yuruguyurugu kɛlɛ la a tɔ comme on le dit o ye kolokojuguya de mɔgɔ se tɛ dɔw bɛ hali n'u bɛ biliyari gagné f'u ka sonyɛli dɔ kɛ fɔlɔ f'u ka dɔ ta o kɔni o bɛ se ka kɛlɛ an bɛɛ bɛ se k'o kɛlɛ kɛ mais min bɛ yen bi faut que gouvernement ka se k'i sigi ka réfléchir kɛnyɛrɛyew an bɛ se k'u dɛmɛ cogo di k'u ka entreprisew dayɛlɛ n'u ka entreprisew dayɛlɛ u bɛ impôt sara u bɛ taxew sara u bɛ baarakɛlaw ta ayiwa fɛn caman bɛ yen u bɛ don k'o bɛɛ kɛ gouvernement tɛ se ka o baara kɛ gouvernement ka facilité de k'a nɔgɔya kɛnyɛrɛyew bolo o bɛ se ka a baaradaw dayɛlɛ cogo min na nɔgɔya kɔnɔ k'a sɔrɔ o ma don yuruguyurugu ko la an ni gouvernement de b'an sigi jagoya a diyar'u ye a ma diya u ye an b'an fɛla f'u ye n'u ma sɔn an fana bɛ se ka min kɛ an b'o kɛ ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Sansi Kulubali an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka kɛlɛ ban an ka jamana kɔnɔna na bɛn ni kɛlɛ o bɛ se ka sabati cogoya min na ka se ka dun ka fa k'o sabati n'an bɔra yen mɔgɔkɔrɔbaw tɔgɔla jɛkuluba olu k'u ka ladara lajɛrɛba kɔni ka se k'o sigi sen kan walasa mɔgɔkɔrɔbaw u bɛ se ka tɔbɔtɔ ka ɲɛ cogoya min na a baara in kɛnɛ kan Mamadu Ulali Jaguraga an k'ale ka seeraw lamɛn an ka sɔrɔ kɛ sɔrɔ min ka ca ni salongo ta ye pour que ka se ka an ka mission accomplir an ka mission tɛ dɔwɛrɛ ye ka makɔrɔbaya tɔpɔtɔ n'an ye crédit sɔrɔ kɛwale bɛ o bɛ timɛ ni an ye wari sɔrɔ an bɛ mɔgɔkɔrɔbaw tali an b'o don ba la mɔgɔkɔrɔbaw ye laɲini caman sɔrɔ ka da kan an ye u furakɛ i bɛ lajɛ fu i bɛ furakɛ fu ala k'an ka jamana yɛrɛ ala k'a suma tɔɔrɔ min bɛ jamana in kɔnɔ degun min bɛ jamana in kɔnɔ ala k'a suma kɛlɛ min bɛ yen ala ka ji suma k'a fura ye an ka président ɲuman ala ka kɛnɛ to an kɔrɔ an ye ninnu kɛ sabula ɲɛmɔgɔya dugulakɔrɔ plateau la yan n'o ye Abu Jara an b'a yɛrɛ fo kosɛbɛ a ka cɛsiri la ni silamɛya ko nana a wuli k'a jɔ k'a cɛsiri k'a seko k'a la ɲɛmaya mɛn nɔgɔ bɛɛ tɛ se ka ɲɛmaya kɛ donc Abu Jara an b'a fo kosɛbɛ n tɔgɔ ye Bama Kulibali n ye imamu filanan ye nin misiri in na yan nɔ a ɲinina an fɛ de an yɛrɛ ka misiri kɔnɔ selibaw fɛ k'a fɔ o kuma sunkalo bi ka na u b'a fɛ u b'a kanu an ka fɛn fɔw ye ala ka ɲɛfɔliw la sunkalo lahalaya kan sunkalo cogoya kan o la an yɛrɛ jɛɲɔgɔn karamɔgɔw alimamiw an ye u wele ka fara an kan ka na kɛnɛ in sigi k'a ɲɛnamaya bi fina yɛrɛ nafa kama an balima minnu nana an dɛmɛ a ko la fina anw nisɔndiya kojugu yɛrɛ fɛ an t'a dɔn an bɛ min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la aw yɛrɛ kɛli ka kɛnɛ in sɔrɔ o sababu an bɛ foli kɛ o la kosɛbɛ n'o ye an ka ɲɛmaa ye Abu Jara président vraiment a cɛsirilen don an nɔfɛ diinɛko in na an ka kuli in na yan nɔ wa diinɛko dama tɛ dɛ sigida yɛrɛ ka ɲɛta o ɲɛta vraiment an bɛ a ye a b'a seko k'a la kɛnɛ kan ani dugu la nka adamaden dafalen tɛ yen. Ne tɔgɔ Daramani Danbele ne sigiyɔrɔ ye Ɲamakɔrɔ ye nka alihamudulilayi ala ye misiri nɔgɔya an ye dugulakɔrɔ kulu sanfɛ yan n'o ye C1 ye nɔgɔya an sera k'o baara kɛ mɔgɔw bɛ seli a kɔnɔ alihamudulilayi n ka ɲɛmaa o ye Abu Jara ye
imamu be misiri ni seli mɔgɔw ka misiriw sira taama u bɛ diinɛ kolo gɛlɛ a bɛ diinɛ jiri a bɛ silamɛya kolo gɛlɛ a bɛ silamɛya jiri adamadenw n bɛ ɲɔgɔn dɔn adamadenw bɛ ɲɔgɔn sira taama misiri kosɔn. ne tɔgɔ Bubakari Jara mɔgɔw bɛ wele ko Abu n ye président de l'association ye kulu sanfɛ yan alhamdulilayi n bɛ Ala fo ka Ala barika da yan nɔ alimamilakaw bɛ fɛn fɛn kɛ u bɛ taa an fɛ yen fɔlɔ de depuis kunnasiniw bɔra an fɛ yen an y'an sigi ne ka du kɔnɔ an y'a dilan a bɛ kɛ cogoya min na ko alimamidaba bɛɛ de b'a fɔ fara ɲɔgɔn kan ka na wajibi kɛ juma misiri la ne ne jɛra n'a ye ne ko fɛn fɛn Ala ko ye kɔni cɛnni yɛrɛ la ne kun b'o kɔrɔ a diyara n ye a bonyara ma an bɛ Ala deli ka dusukun ɲuman di bɛɛ ma ka hakili ɲuman di bɛɛ ma i bɛ sigida la o i bɛ du kɔnɔ o i bɛ jamana kɔnɔ o fɛn bɛɛ dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen jɔ ɲuman bɛɛ lajɛlen i bɛ se ka min kɛ i ka sigida la i k'a kɛ i bɛ se ka min kɛ jamana kɔnɔ i k'a kɛ i bɛ se ka min kɛ silamɛya la i k'a kɛ pour que jamana kɔnɔdenw n'i ka sigida mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogoya min na bon komi Ala y'a kɛ sa transition fanga a bɛ min bolo bi n'o ye Asimi Goyita ye a n'a ka jama vraiment an kɔni ɲɛ b'a la u b'u se la halisa an bɛ dugawu de k'u ye Ala k'u se ka sunkalo nɔgɔya alisilamɛw bolo sunkalo bɛ se ka na ni nɔgɔya jamana in kɔnɔ cogo min na ka jamana in basigi halisa k'a diya alhamdulilayi mɔgɔw dusu sumara sɔrɔsiw ye wulikajɔ min kɛra jamana kɔnɔ wulikajɔ min kɛra fɛn na alhamdulilayi bɛɛ ɲɛ b'o nɔ la an b'a ɲini Ala ka u fanga so la ka se ka silamɛw fana ni kun lafiya sunkalo in na an b'o dugawu de don u ye ko Ala deli kɛ Ala deli min bɛ kɛ Ala ka barika don a la Ala ka jamana basigi Ala ka hɛrɛ k'a ye. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka sira la misiri kɔnɔna na misiri yɛrɛ alimami bɛ tali kɛ Sulemani Wulale a ye sira min di an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Sulemani Wulale komi misiri bɛ an bolo a bɛ se misiri dama dama ma Ala y'a latigɛ misiri fɔlɔ alimami o ne yɛrɛ de ye sunkaloma kɔnɔ tile 15 o su o ye Ala ka donba dɔ ye su bɛɛ Ala ka su ye mais su fana ka fisa ni ɲɔgɔn su ka bon ni ɲɔgɔn ye sunkaloma kɔnɔ tile 15 o Ala ka suba dɔ ye karamɔgɔw k'a ma ko Lailatul Bara o kanhɔrɔnya su mɔgɔ caman de bɛ ka se ka musakaw nɔgɔya n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele min bɛ bolo. karamɔgɔ Sidiki an bɛ taa Ameriki jamana kan fɛn min Ameriki farajɛla jamanaw olu ka tɔnba n'o ye olu ye ɲangili kura dɔ da fɛn min irisi jamana kan ka sababuya kɛ bingani wale bɛ ka kɛ Ukraine bi n'o an bɛna don o san 2 kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko ni ɲangili wale in kɔni k'a taara ka da irisi jamana kan nin waati in na fɛn min Ameriki ni farajɛla jamana tɔw ka tɔnba n'o ye ɲangili kɔni dara irisi kan nin waati in na. O kɔfɛ an bɛ taa Kɔriwari jamana kan Kɔriwari jamana kuntigi Alassane Dramane Ouattara ale ye yafa kɛ Laurent Gbagbo ani Guillaume Soro ale masurunya mɔgɔ caman kan ani kasoladen maa 51 ɲɔgɔn ko olu labila a jirala k'a fɔ ko ni ɲangili ninnu wulilen kɔni ka bɔ ni kasoladen ninnu kan ka se k'u labila k'a kɛra nisɔndiyakoba ye u somɔgɔw bolo. O kɔfɛ an bɛ taa Moritani jamana kan kunnafoni dɔ poyira Moritani jamana kɔnɔna la dɔgɔ furancɛ laban yɔrɔ ninnu na marabagaw fɛ u y'a jira k'a fɔ k'u ye bɛnkan sɛbɛn sɔrɔ fɛn min ye farajɛla jamana n'o ye Union Européenne olu ka tɔnba k'u ye bɛnkan sɛbɛn sɔrɔ walasa fɛn min ye Moritani tunganatagala minnu bɛ tɛmɛ Moritani jamana fɛ ko ɲɛ bɛna kɛ olu lasegin yɔrɔ ye a sɔrɔla k'a fɔ ko tunganatagala min kɔni b'u kun da Europe jamanaw kan ko nin waati in na kɔni ko olu bɛna lasegin Moritani ale jamana kɔnɔna la nka kumaw kɔni ale cayalen don nin waati in na ka sababuya kɛ ni bɛnkan sɛbɛn ale sɔrɔli ye. O kɔfɛ fɛn min ye farafinna jamana ka tilebiyanfan ka tɔn n'o ye CEDEAO ye olu ye ɲangini min kun da Niger jamana kan jirala k'a fɔ ko ɲangini kɔni wulila ka bɔ Niger kan teliya la wale in yɛrɛ kɛra dɔgɔ furancɛ in laban yɔrɔ ninnu kɔnɔna la a jirala k'a sɔrɔla u ka lajɛrɛ dɔ senfɛ ni min sɔrɔla minnu bɛ CEDEAO yɛrɛ ale jamana ka tɔn kunna a jirala ko sibiri don k'u ka nin lajɛrɛ senfɛ Abuja ko ɲangili kɔni k'a bɔra Niger jamana kan nin waati na teliya la a kɔni kɛra nisɔndiyakoba ye nka fɛn min ye Niger kɔni ale jamana kɔnɔdenw dɔw ye olu y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO kun kana na ka ɲangili wele barisa k'olu kɔni u ka kow kɔni kɛ nɔgɔya la nin waati in kɔni na kumaw kɔni ale cayalen don kosɛbɛ karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ ye. Umu Danbele y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka gɛlɛya ban diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya CEDEAO ani farafinna jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ.